ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye temine je share boyo isenze temine je haidara yo jama be ko ngata أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل Cherifla TV la jabo ambo fon islam ya folikai noy alaka kisina ka hinay alako kenen aw bela jelenka jamiatul ansar din ka bulu fram min be Niamakoro kaw fey u jeraka wajulu ba laben wajulu mi ni uya akene keren ka lase furo bela jelema akene konnana anga karamo chama kume kene kono mami ye kene ndatige anga jeka ali lajme mali kono bi marbatige soroli kan gelebi glo soroli bi kungo ma kumbi sabara do isena ka glo nyini ngana o bora la bipew ni bora dole ba soro bitigila ikoro o keme ka ani furugo ni glati beretete abidurduru tawna ato ibisinga ni sandro ko mi jisuma tandanda ni bisa ifa ko mena ibisinga ni sa se ni ble kuma ta do fembi kuna itato ba mi ka furugo flikare kono ne kare mine samedi soir ko fe dimanche so mo ya fe iba so nga kare ko no de femme ni nglo furugo ni na fa be fe boli sona de un note chrétien yahudiya deunde abe munun bi seli deunda made olu de ami shisha refena nana faraka wallahi nama wuli soni ami sandan zoro nyina ko biko wallahi dugu demisani bebe ke fatoy bo fa bebe ke na funa kala juin fay uti kane ade no khoni mina bane oyi ha ko dra mani bad ngani ngoni o nyom fla fo etani zigidaina ko demzenze baba ko ma sebe ya tamashe fo la fuli ko hanna eteme ko keme kila ko bi fo abela bon o wajibe parce ana ta planète kelen gable mi mba kono ka ba ale bora kan planète ka le planète wura de kaskun sa kono ale kono sa fa ba ko ale bulu fa ba ko abi damina ne abi fuli ke ma sebe do ngabi na bola abi fo ko anniso kadi ko kuma be ni ya baso yele musani de ba fe o e juin fa da mena to de so ne do abisinga kulusi bla do aba ni tega ta be to kuni c'est fini aka korobo ko shini ka gitoro mine tallahi akorobo shini ika gitoro mine nini fato mugan bena iba so tan kononto be shini nyesigi deunde demsenu abe juin gro kudi mali kono bi chemanu ba ke to mene musonu ba keti obi froxe kunu to mi je be mité wa globe mi en fait musumani ni chemani be ba ke bi en fait bi ali kono be tu chema mangusa musuma mangusa jamana mbe ka tata mbidi demzanu balo kera we malo ya pana ande musombe ko tigula ni jora furu ka fi kamana bi kwa mi jon denta mi ko tigi jmenda sigidala tallahi fi kamana bi kwa dambe ni horonya bina ubolo uye muso ya dambe la nogo ka muso ya dambe boala ka muso ya horonya boala anga bi demuso febi ka bajugu de u blasaka tallahi ibe bajugu doye kuma do ba on ve kunungo na kungera chinya kuma ye ndalena bi on nga chinyete ko shebati fenjugu yega kabla ade ko no kon ngera chinya unake kunu sheba we na bi sheba ute tallahi bi sheba ute bi amunya ye misiri ko klela bi mbugo tigini laydu worota dalba masai kwati flafara alaka ati shwanike ati janeyake
k'i yɛrɛ kun sutura layidu wɔɔrɔ kɔfɛ ni disa ye kɛlɛba fɔlɔ kɛra a yɛrɛ wolo bamuso ye k'i denmisɛnnin ma kɔrɔ fɔlɔ disa k'i ɲɛnama don kasange la k'i ɲɛnama don bɔrɛ la o tɛ kɛ anw ɲɛna yan mun na sabu ba de kun kan ka ale bila o sira kan den kɔrɔbayara ka hɔrɔnya minɛ a ba la ka yɛrɛwoloya minɛ a ba la o ma bɛɛ ba ma ba ye disa sama ka bɔ den kunna k'a kɛru tasuma kɔnɔ ka sigiɲɔgɔnw fɛ jira sigiɲɔgɔn a ka du ni du min gun bɛ ɲɔgɔn na olu ka npogotigini jira min kɛn bɛ ka hɔrɔnya da k'a kantigɛ n'a bɔra ka ban dɔrɔn ale ka guloki donda bɛɛ bara bi bɔ a fɛ guloki donda bɛɛ sin bi bɔ a fɛ guloki donda bɛɛ kɔ bi bɔ a fɛ a ka fini sirita bɛɛ a ka fini donda bɛɛ ni ɲini ka don a lebuw bi bɔ a bɛɛ fɛ o dennin de b'i jira k'a k'o ladege ɔ n'a y'o ladege nsonsigi tɛ ni welewelema ye n'i y'i den su ka k'a kan i b'o bajugu dɔw man kan mɛn ayiwa kabiri kelen ni den kun tɛ disa bila ka ban dɔrɔn ka don o taamasiyɛnni na ka ban ka o diɲɛ denfiniw don ka ban dɔrɔn k'o diɲɛdenya daminɛ ka ban i bɛ bajugu man kan mɛn ayiwa kabiri kelen minɛ ta dɛ k'o kɔni dabɔra o tuma i mana maa jira a na yanni ko ka bɔ a la sabu zon sigi maa kan k'a bɛ u ko welewelema bi da kɛ n'i y'a su ka hɔrɔnya ni yɛrɛwaleya min n'a kun y'o minɛ k'a b'o baara ka ala sɔrɔ ka diɲɛ sɔrɔ n'i y'a b'o sira kan k'a bila diɲɛdenya sira kan n'a ye fɛn sɔrɔ o la i sigi mɛn n'o ye dɛ o de kama bɛ fɔ ko i mana maa jira yanni ko ka bɔ a la o tuma i bɛna maa jira yanni ko ka bɔ a la an ka bi ɲɛnamaya sigira nin kan denw ye hɔrɔnya minɛ u bangebaaw la o ma bɛɛ bangebaaw ma bangebaaw kɛra u kɛlɛbaa ye k'i bɔ ye an min ta ko f'i ka taa bɔ a la fa dɔw y'u den kɛlɛ munna k'a ye layidu wɔɔrɔ ta k'a ti jɛnɛya kɛ a tɛna faso kumasuli a ti hɔrɔnya ni dɛmɛ min bɛ u kan fa kan k'a t'o bɔ fa kan a n'o to fa kan a n'o to faso ni kabila kan fa ko k'a tɛ jɛn n'o ye ko fa ka taa bɔ o la faso kumasuli tɛ baasi ye bi misiri tile la kabila kumasuli bi o tɛ baasi ye bi misiri ko tile la sabu boli ko tile jɛnɛya tun bɛ faso kumasuli nka bi o ye hɔrɔnya ni wasogo ye n'anw taara ta taabaliya bɛ fusaya mɔgɔ caman ma i taalen ta la a cɛmannin n'a musomannin bɛɛ ka kan ɔ cɛmanninw yɛrɛ fana sina k'a tɔ n'a bɛɛ k'a la siɲɛ kelen sisan ka dernier cartouche fili cɛkɔrɔba bɛɛ si jara ni min ye 50 sɔrɔ ka ban dɔrɔn i b'a ye i bɛ finman ɲini o si la hami ni kamana gan ale de bɛ k'a débrouiller k'a muso furu k'a débrouiller ka den ninnu wolo k'a débrouiller ka den ninnu ladon ka den ninnu balokoya hali bi cɛkɔrɔba de bɛ k'a débrouiller du ka balo denw balokuyalen kɔfɛ o den sina ka fa tɔ jigi tigɛ dɔrɔn ko buwa n'i bi sa o du in feere maa t'i kɔ yan koyi n'i sara ka ban dɔrɔn n b'a feere kɔ yan o tuma i b'a feere yanni ka sa n'o tɛ n'i sara ka taa k'a to yen talahi dusukunda in b'a feere an yɛrɛw y'o dɔ ye an fɛ n ti quartier tɔgɔ fɔ Bangɔni quartier dɔ don cɛkɔrɔba sara ka du min to den ye torokɛri juin min na ba cɛkɔrɔba sara ka du min to samiya fɛ ko ɲɛgɛn kɔgɔ de bɛ na ale ma se ka guloki bɔ k'a da ka biriki bɔ ka ɲɛgɛn kɔgɔ jɔ dɛ cɛkɔrɔba sara ni ɲini ka don ka yiriforo min to yen a taara yiriforo feere k'a bɛna ɲɛgɛn kɔgɔ bennen jɔ ka yiriforo feere a tɛna du san dɛ ka yiriforo feere k'a bɛna ɲɛgɛn kɔgɔ bennen jɔ denw yɛrɛ fana y'o aliba da bi k'o forfait siɲɛ k'a di faw ma bi a lajɛ n'i ye dugu minɛ ka ban a den bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ américain ye n'i ye min kunkolo la ka ban dɔrɔn i bɛ maloya ko hɔrɔnya banna nin na n'i ma buguli sɔrɔ min tulo la i b'a sɔrɔ o kunkolo fagan bɛ walima kunkolo digin bɛ walima kunkolo bɛɛ yan kɛrɛ bɛɛ din bɛ ka turu bila a kunkolo sanfɛ walima tulo sɔgɔn bɛ aliba kɔni ye dɔrɔn kurusi yɔrɔ ye k'u bɛ américainw ladege e yɛrɛ ni ala cɛ cɛkɔrɔba jigi kan ka da denkɛ kamalenkɔrɔ minnu kan ko n'a tɛ yen k'olu bɛ du ta a kɔfɛ olu jira y'a jira bɔ a la k'olu tɛ se du kɔrɔ kamalenkɔrɔ min dɛsɛra jurekurusi gansan kɔrɔ jɛn ne bi sa k'i jigi to kan ko n'i tɛ yen k'o bɛ du ta i kɔfɛ o tuma o ka civilisation de sa n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ gɛrɛn na a tɔɲɔgɔnw k'a dɔn k'ale civilisé k'a bɛ kalama a ba min y'a ta kɔnɔbara la kalo 9 n'a bɛ fɛ k'a sɛbɛ jira f'a k'o langolo fɔ a ka dɔn k'a sɛbɛ sera dangaden ye
dujo mini kabiri kunungo fobi ko ma fla siri la o la ka kini do fe o modele ka ke o kuma ni ya me ide da kwa ba donda adabi nyina je ni ode wal ma fa donda asababe jirani ode ni masira jamana fa ma onye ibi juru do nyini ka do akana ka wulu fala do nyini ka do ulu mo ka ta kunji daga ka bo e dala nun ta ti fo nye yi sale ko fe tallahi jakte muna du famen da mallabi akuma ayiru ni alache na fura ko du jigiya dewnye ko dugu jigiya adewnye ko jamana jigiya ka demseni wuli tawe na aw nga du ni dugu ananga jamana no jigi nana se ni demsen dorogere fonne ni banene kala numa ni shingana kala numa ni dongolo kala numa dorogere numa ayiru ni alache jamana ba jigi da munga shini ko here ubi momini hey dutigo ya to anga wuli to wallahi tabale be fusami wata ma itale ibi kodo ita tiene ko fe iye dan fen jugu minta ika jurumu bi ki kun ino bita isale ko fe ubi jugu ma minge ala bo ni ro dim uma ki ni ro dafale di ma ki to kaburu kono e make o de wal janeme ko jugu janeme be ala kan so akliman nabi ala ni asel Cherifla madan aidara ka wuli ka jo anaka jasiri bi dema ya dompi ni Cherifla madan aidara ka kuma kai anaka wuli ka joy bi demba ya dompi ko dentigi ya damu yi o demsen jeljeri mi mago kunda fala mi mago kunda abala aya jasunguru bala bata fe golontigi ka jasunguru bala afade gumba toy fa kundi mi nga sorodo ba kundi mi nga sorodo amako kunda fa flana amako te ba flana ni Cherifla madan aidara ka kuma ka ye o dusuku mine ngini nga do dusuku yele mana kalaidu worata ki shuli afana bawye ka fa flawni abba flawn bonye bi o dem sene juli alaka kliman dama jamiyatu ansar din ni aw ya shini jigi baw ka ko jamana mbi ja shini tabali fale flemunu na nubi wajula pini be shini nyesi gude dimseni de mafarole nyonga bi ansaru kona bi achogorba ye kelengele ya musogorba ye kelengele api barakela be dimseni de madamo bi mununganga ye barda labi mununganga ye bi glo sokono bi mununganga ye bi panga chuna bi mununganga ye kokobolo labi bi olu de laydu woro tigi bebi kala ka dine de no ni no kana folo yi ansaru ni aw yeshini mali jigi kan tallahi waye prefu jira de mali be nyesma mi ngona bi tallahi aw na wakara mogodo mali bo de nyesma kono bi ne aw te nyanzora mali ngunglara tallahi ka karavani boya malien de munum bora o sigi yorola ka ceri wal jamana ka million joli million kemani ko katadi ingini ngalo o dese bato munum bora o sigi yorola kelani mangaya sababu ye katadu ma fi sabilillah ka so tu do fiu ansaru asara bala de bolo ala kan so akliman singala kan so akliman ni awde maliki shira sabu adara tabali ka domi ni aw karamo ka wuli ka jo o de kama abora tabali sanfe sabu dakurunya kele islamien ni chrétien kafir nafiki mbala ntala besona ka bobi ko an faso tekla o de kama abora tabali sanfe ni asel Cherifla madan haidra ka wuli ka jo kunde nta do ko mo jumembe ko ka dakurunya kele kumbisa ngani nyon jama fara nyonga ko mali bi bo tabali sanfe ka tikla aw karamo de karamo libunta min tege ma jafa soy ala ya ka fasoy nga tege ma jafa soy ala ya nya afasoy ngale mabalo afasola ni manga ina kama boya kati nyeda alkabaka ko ale faso be bolola ko ka dugo ke horoma yoro la ko ale faso ka bolola aser Cherifla madan aida ka klaka on garebu fara nyonga anga yasini kala ko ye qur'an duskunye kono kala ko gelengo ko gelena ko bi wile yasinu muruba kalama ala ya ka kira deme ka ka nabi nyuma on deme ka ka ma nyuma on deme de ko nane ala yu nyiklo nyama gwen de ko nane ala yu klo ma gwen de ko nane ala yu nyefle ni yasinu
ya famuwa o yasinu asir sharosman madan aidara on wele ko ni ma kan ga qur'ana kala ko qur'ana bi son obolo ko abi son an bolo jamiyatu ansar din tondew abi son an bolo ko ni ala ma so an ga qur'ana kala na abi son jentala ko aw ne qur'ana ka hake asegama abole ko fa bolo qur'ana ka hake bene jamana ngono aw ne ya wuli ka jo bara ku kunte ke ni qur'ana ni jamana ko ni aw ne ka wuli ka jo ni chesere bi qur'ana bi ka baraka bi ko ni ala ma son aw ka qur'ana kala na ka bi son jentala ay nan ala wuli na kelera don sama yoro ka ala de aw halala ba aw kono cieni wati aw sona kanye ni qur'ana ni aw ya ala wuli ni qur'ana ala bi son ya sinu anya afwa de ke shi haka min ando dado shi fola min nanya kala Cherifla ya sini afwa binani ni kele o sigiro ma binani ani kele abi be bakele ani keme woro ani bishiki ani kele ma ni to yu tegeja ko faso ka de kubina ala wele faso e Cherosman madan aidaraf ya ka garebu wele ka ala wele a faso ka kla ka sarakati bo akuna poshi kono ya sinu binani ngele sigiro ma binani ngele muru ba fo de ma ko afwa bakele keme wora bisheki anikele amunyo sigiro ma hake mingala Cherosman madan aidara ka garibu yo sigiro ma hake mingala ante dadwana akalango folo ay ntura wolon vla faka akelengo kele epi wa bisheki walmo wa bikono nova mishikele ni ya jole ba fo ko ni ngana faka fiyo o wolon vla abe wore bora poshi kono ala kaso ka faso ka bobolola wa asoko kele ka haramu na duna dukono ni fendu na fo an garibu munum be ni domin dira aw mananya ndake naji dukono yi no te fe modu Cherosman madan aidara ka demela ka takana misiri mi mbanke refa ka nini misirula ko ka di fandan dese ba tawma ko ka dugo ke faso yi Cherosman madan aidara eni ka kalande o yanya ifaso yi emi tege jay faso yi ni awde basigi fitini min baby ni awbe hakli sigi fitini min baby tallahi ni aw naw karamo hakli sigi min baby basigi fitini min baby ni aw karamo de tallahi o sababu yoyi alaka klimandama aka kele noyira on bogo tigi ni jeljeli min nganga yepi gitorondala min nganga yepi sunguru baya dangana bi no yera fere dal masama ni laydu wore ka disabiri akuna ki yera kun sutura ni awde na la ko abi palawu jigi na ya kungulo jenge ka aw laydu wora tabawiye ka aw nyenin kelaw ye chene wati ala ba ka funu sigi tallahi ala ka klimandama no te jamana mballa halami ngona bi mara cien bella halami nabi du kono bi dugu kono jamana kono bi benya bala ono dimite nyedimi du okuma ayatu anga siga ngofe na ma siga ngofe mara munu chena du kono mara munu chiembe dugu kono mara min chiembe jamana kono na ma sigin ko klan tallahi sarakati bokote andi here nyanyena ala ko nti here fole ka ke bone fo na jogo yelemena an fa ko ma ala ko ke nyesumana munasabu jogo kun kan me awna na ala ka tonde nya to da anyere la ka ala malo ka ala kira malo ka salamiya malo ni an jogo tolle ananga de ma ya jogo ko kuma awnti nyesuma so na umma sigi ka jogo kla ala kan so aklimana oye ngini ngado imam keshki aka dakurunya sabanai annane na ko kana da femvla kan kana da muso dola ko liman ya jom bado ko kutubu bado akele ni waliche ko kana da che do fana kilimpela ko wali kutubu mukashifu do kiba ka ala ko bunye ko jugo akele ni wal muso kele kana so shetana bika sabanai nizimu haramuti shetana bika sabanai abutoka chifo
abe wo muso fe kata muso ka ci fo cɛ dusukun na ka bɔ cɛ dusukun na ka taa cɛ ka ci fo muso dusukun na ka sɔrɔ aw fila ma kuma o kuma ɲɛ b'a tɔ dafa ka ba dɔrɔn fo n'ala farala ka sa nɔ tɛ a b'a dɔn ko tiɲɛni kɛra waati o waati o b'a sɔrɔ a tɛmɛna so ka sa o de ye maaba dɔw mako sa wallahi bari sisu mako sara tan de bari sisu ye san 70 kɛ ka alabato bonyana a yɛlɛmana kungo kɔnɔ ka bɔ dugu kɔnɔ a tant que i bɛ mɔgɔw cɛla k'i ti ala sɔrɔ ale siranna maaya gasi ɲɛ ka yɛlɛma kungo kɔnɔ nka sitane ko f'a ka tulo kɛ bari sisu la u ka dugu masakɛ denmuso ɲumanba tun bɛ yen npogotigi ɲumanba don ne ɲini ka don a nana tulo o la tilegan fɛ ka jinɛ fa dɔw la u ye fura bɛɛ kɛ min ko n ta ka di min ko n ta man di u ye fura bɛɛ dɔ kɛ ni min bɛ fara bana kan o bɛ fara ka fɛn di bɔ a la sitane yɛlɛma k'i kɛ cɛkɔrɔba ye a nana fɔ masakɛ ko alajɔ min filɛ kungo da ko barisiso ko n'i taara ni denmuso ye ɲɔgɔn fɔ ye ko n'o ye ala wele a ko den bɛ kɛnɛya u taara ni den ye barisiso ye ala wele den kɛnɛyara a ko n ye min laɲini o ma sɔrɔ a seginna ka siɲɛ filanan o juguyara fɔlɔ ye o ye ko bɛɛ dɔ kɛ a nana fɔ ye k'u ka taa n'a ye barisiso fɛ o seginna barisiso ye ala wele denmuso kɛnɛyara a nana siɲɛ sabanan min na o juguyara fɔlɔ ni filanan bɛɛ ye a y'i yɛrɛma ka na masakɛ fɛ a ko a ma k'aw ka teli ninnu ye ala jɔ a bɛ taa fɛ ka fɔ a ye de k'a ka den to a fɛ ka waati kɛ ko nka mɔgɔ min don k'a tɛ sɔn i b'a diyagoya ko fɔ a ka to yen a ka kɛnɛya pewu tuma min na a ka sɔrɔ ka na parce que bana tannan ka seginna siɲɛ fila masakɛ ye labɛn kɛ ka denmuso npogotigi bila ka na barisiso fɛ yen san 70 a bɛ kungo kɔnɔ ka ala bato den nana di barisiso ma ko non k'u ka taa n'a ye a bɛɛ yan wo a b'olu fɛ yen k'ale bɛ ala de wele k'ala bɛ fan bɛɛ fɛ ko den bɛ kɛnɛya u ko non ko masakɛ ko f'a ka to i fɛ yen k'u y'i ka ala wele jɔyɔrɔ y'a la ko mɛ n'a tora i fɛ yen n'a mɛnna ka ca la n'a seginna a ti wuli nin kɔfɛ barisiso y'a ye tiɲɛ na u sera a la barisiso ye ala minɛ ka den to a fɛ yen a silamɛ waati kunda nana janya sufɛ ni barisiso wulila k'a bɛ taa seliji ta k'a bɛ na nafila seli dabɔ sitane bɛ taa npogotiginin da dako la n'i y'o ye u bɛ maa muɲu n'i da don kuma na depuis barisiso ɲɛ b'a ye a b'i ɲɛ cɛ k'i poro a dusukun kan a kɛra a ti dabila barisiso n'i y'a kelen ko sitane sira la a bɛnna masakɛ denmuso kan seko kelen min fana kɛra a silamɛ o fana nana kɛ kɔnɔbara ye barisiso ko a ko ne t'a tiɲɛna a ko ne yɛrɛ dama tɛ bilen a ko alajɔnw bɛɛ bɛna lagosi ni ne de ye a bɛna fɔ ko mɔgɔw bɛ bɔ so kɔnɔ k'u bɛna kungo da la ko ala ko tɛ ko sini alajɔnw bɛna lagosi ni ale ye barisiso kamana ganna ko n'a kun danna ne ka jɛnɛya siɲɛ kelen ma n'a kun tɔɔrɔ ma ne ni ala cɛ ma o kun ka nɔgɔ a bɔlen a kɛlen filɛ kɔnɔbara min ye ko alajɔn tɔw bɛ na lagosi ni ne ye sini o hami ne kamana gan ye barisiso fasa i b'a fɔ ko seli ma deli ka k'a ɲɛna waati jɛnnen sitane ye yɛlɛma nana barisiso fɛ a ko n ka cɛ a ko i lahalaya yɛlɛmɛna ko mun kɛra a ko foyi a ko ayi a ko hami kɛlɛ dɔ bɛ ye ka min gɛnbɛ k'i degun min ma ni ala ye mun gɛnbɛ n b'i dɛmɛ ala kaso k'i sutura danfɛn foyi t'i bɔ a kalama a bɛ to an fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko a ma masakɛ dara n na k'a denmuso bila ka na ko n ka ala wele a ye a banabaatɔ a kɛra siɲɛ fila a bɛ kɛnɛya nka sabanan ko fɔ a ka to n fɛ yan a tora an fɛ yan sufɛ ni n wulila ko n bɛ nafila seli sitana bɛ den da dako la n'i y'a ye a bɛ maa muɲu n'i da don kuma na san 70 ne bɛ kungo da la ni muso tɛ n'a fɔra nin nana gɛrɛ n na tan o bɛ to ka da nin dako in fana na o ka jugu dusukun ma ko n ye n gulon dusukun ka dɛsɛ nka sitane sera n na n gɛrɛla masakɛ denmuso la a ko o ye jurumuba ye a bɛ san 70 ala bato pese nka ko n'a kun danna o ma ne barisiso kun b'o fɛ a kɛra min ye sisan ko sabu o seko kelen kɛra kɔnɔbara ye sisan alajɔn tɔw bɛ na lagosi sini ni ne ka kɛta ye ko de kɛ bɛ k'an kɔnɔ gan
shetana ko ko ibashiya moko dalen bila iba to ni bugo tigi no gora shufe iba kunji iba shudo ibi chibla kata fo afoye ko banama ko ana kiya sutura ko fuiti bo akala manne alate barsisu ya ni yechi ay jene yake we kabaira sita bina shuka blaka moko faka fene ke fene kabaira aflak kelon gelebi sambi wolon vla ala bato pesi sitane sirala shukura e des no bato kunji kata shudo ka chibla kata fo masake ko banama kundena ale sutura leke ko shuti se kabla masake ma wili kani nyeda ala jonka ka foka wala yumando ka foka ko yumando de ye minge afe ala kaso usigina kata bonya minzebu yoke nyine ngado aye barsisu ya ala joye nyine ngado masake tokola utale ko fala joya ye ko akapla nyena tokoroba ye plami ni ko nyena ko ja ajugudo atodo aslama munna ke soni ayi yele makana do ka barodala ako masaka demuzo ngoni ko ala jon ka sa mi meto ko no e barsisu ko ala jonde jene ya kala do masaka demuzo mi ndara fi bana fura kala beno ka o sinya kele kala kono bare minge ayo suno ko bato fa de inte banate barotura kuma bituka cherchere baro dawla fo yel na kam masake soro safe masake ko jen yeni fo yi yo chokoro ba inda machine ko ka nyini kana ay yele mo nana no fe ko masake ko ikata shetan ne chokoro bala man nana masake fe masake ko kuma mi mbi dugu kono idomba la wa ka folendo wa kondomba la nga folendo hakika bende ke masake oni madala bi mo ko blaka ta ko barsisu kwa ka de kaburu jira aka kaburu wo be akala ye na ya so de kunchi lenti akono man te fene mbitu abe mvaka nona masake sura su blakana nana barsisu fe ko masake ko ka de kaburu jira yenne barsisu ya do ko shetane do kay klo kala onana kaburu wo be kata sur haqiqa la de kunchi la de et puis akono ma fane kundo o ma flakere we barsisu ka bugu chide kan nege yolo ko kala ka korondo akana ngolo ani bugoni kana adamu sake koron o ya gengende jirila safe barsisu taratande ka sambi wolon vlaka bo dugu kono khayele makungo kono adajira mun kama akele ni muso kele o Canada chela fiu kele ni wale muso kele wa Canada muso la fiu kaka limane yakabo akele ani wale chekili fenjugu dadu hali tokoke ni mane kulunge adda hakela anda obite me fabi siyola e kara kera jogori kani mashi fangle kade haram alla goya tena temano ka femi boala isigi ndanoe alla goya ni fani boko ko fara la kibi kele ya ko juga foko po mi kele ya na ba ma ka dofuru amukadama de wo fennu kuranye wo de haramu fengo femba anse janeyama kurane ma janeya haramu de femi me anse janeyama kurane wo de haramu kurane ukuloba karamo ukuloba ko Canada musola kwa kalli maniya ka bo akele ni chekile ayin hakli jigi commerçant do na furu musola ala kun commerçant ye ngingi nga do na tarata mana dugutala abi kile fula kile saba kile nanu ka sembe atina tananga sigi kono na leta ngingi nga do muso be kamale njala ki do ngini obina fasa debeda ale kofe yana ale na leche o menon la don be so tay nga dongale fandiki tay aslama munanna ke dondo che kle sabatama boloda che tara tama yorola ale kamale njala ki ngwele o nana fasa debeda fu che kofe che ko do tama mabo che seki na shufe wadla sayyidina ali koti akuyi jando ikadde mayala oni be bo voyage da ko kana chun ikadde maya ka shufe o kuna fone kana bale ka chu ka shufe sayyidina ali koti ale balla kana ataro ko femba ko fe annana dukono doro ka bulma fe jole nende ale ka sane ka da ka de maya ma
mina ke ma wara tai nga masika o shila basige so balma bisikana atamana kana fa sera ayra shiso dala aklobala ma fla be barola ngani ye chekani muso mangai ayi munyo doni soni baro jara basige cheti ma flenga me ka fasa debeda fo cheshi yorola baro jara minga ngini ngado muso dawula muso masa dala muso ko yore nai chema akunga cha akwai jada kamale ma akwai jako sobe akwai mafuruke kunga de chama bi bolo ko dengo de mena cheka furu ngono ni dengelende ni mbei kelende aslama o makun ba manafe ala jigi ba ka ko ni mbeya de ko ja ko ni jita ale de dengelengo akwa bi muruti minge afangale ya ladi ayi kuru adusuka sigina atara doni ba do fe ka lakale oyi o ko ebe mo be muna ko mbi fe kan daningele do ni o do mbi je walde nungo ko fara muso nganu kata mbi je ko afamwa o ko ma ko ni bi fe ko do ibi bana galo da yira la kana ni nana ba fa ko voyage ma bo ko bana ya sababu yi okuma mu nu nana yin nu e bana fura wo fura kila ngin ngado ka do fara bana ka kana fembo ala nu kono gona nu yin ngai ba fuye ki ka bana fura ki dembe kelengele ki puko busanya kelengele oni mi buko ko de ide ko fona sore de la ki fa buko jese kina kana ani banana na so ko kuma ka kira choko de ako voyage mabo ako bana yin dese o dame fura wo fura la o yo ke mi ma fara bana ka o mabwala o dame bana fura ka ba fen na o sero be ma ni mi ta ke ni mi ma fara bana ka o ti bwala sino ko ba to bi kunu nga mi ndugu ti kunu aslama munna na ke so kono gwana ko chema ko ni mbikedi che kwa ma ko fura mi mbe banana ne ya don ko nde ngilingile beka busantiga beka busanya kilingilinkena kwa fura nya ko de bana fura yi musokoroba ya de umfara nyonga aiwa akabaga bana fura ko nzorola ko de beka busantiga beka busanya ngilingilinge ko no kera ko baka bana bikene ko femvla do ba aya nyana ta femvla la ba ka kene ya walma babu wali de ngo kuna dana o ma ko babe kene ya ajele ute wa islama o bay busangele ngelinda chokoro bay biri fini koro dinga koro balina na jigi be o minga o folo e bugol damne o temena min dambo ka o tugurawla min dambo ka o tugurawla de be kelengele chokoro babugo ka to biri fini koro akeme ki munyo alibi faka tani don dem kosani den labano e muso kala kareni turuna na se odema o e busan korota minga o nyeji jigina o ko ni babi to ni banana bitonna ko ngani tabuko o e busambla chokora ba wulla ka bo bir fini ko ki turo ka ko do akongona muso ko kakra ki kenera ko bana kundana ako dongo su nesikina kabonga dugutala kana sora ini chedo be fonga glaka baro jara era dako chema ko cheya aja ama furuke ko debe ya ta fo dingile dusu yengenye nanzegina ka don ba do nyininga o de ko mata ko ngana ko mangene ko kuma ko bana fura yende be kambuko ko ni mi mambuko ko de ntai ako mi mambu wala ka ni do de netai o kuma toimbe njeni nolu be ko ikatu fafi o ko fe an karamo ananga Cherifke ale nana kana kenen kunche anye min soro o fanala anga je kala je wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseer ila yawmiddin amin wa astaidu zikri khairan rabbi ishra sadri ويسر الأمر وعلى لقدة من لساني يفقهوا قولي ambi ala tanu kala fo kala walimando kala barkada kabebi samedi le 25 3e mois 2017 Niamakoro konnala ambi ala fo la kala walimando kala barkada
sindi kele ko ni ale tɔgɔ barikama ye an bɛ tanga ɲini ale ala in fɛ a ka don ani ibilisa cɛ sitani min kɛra farala kɛrin fɛ ka bɔ ala ka nɛɛma bɛɛ lajɛlen na an b'a ɲini ala fɛ su in na an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la sigi kun ye min ye n'o ye hinɛ ɲini ye ka ɲɛsin an ka taabɔ ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi an ma ala k'an lase u ma ala ka labanw ɲuman di an ye o ma ala ka sababu ɲuman kɛ an ye ko ko n'a ka di a jaabi dɔn de ye ni a dabilala a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin kuma in ye nafa kɛ walima nin ko ye nafa kɛ walima nin kun ye nin ye ka fɛn o fɛn ni a ma laban o jate dɔn o la kuma lasurunya la an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin Niamakoro dugutigi ma a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen a n'a ka conseiller tɔw bɛɛ lajɛlen foli kɛrɛnkɛrɛn ko kura ka ɲɛsin an karamɔgɔ minnu bɛ yan ani imamu minnu bɛ yan diinɛ baarakɛla minnu bɛ Niamakoro kɔnɔ an b'a taabolo bɔ taabolo la u bɛɛ lajɛlen fo su in na ni nin kɛnɛ in sigili bonya ye o kɔfɛ foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka autorité n'o ye an ka fangatigilamɔgɔw ye fɔlɔ Niamakoro député la kana se an ka monsieur le maire ma kana su in na ɲɛnɛmaya an fɛ an bɛ a fo la danti foli min na an y'o de fɔ sabatilen don a ka cɛkɔrɔba ka kumakanw na fo ka se bi ma ale ka fɔndala la anw ye maa o kuma hakili bɛ jigin min na o de ye ni bonya kɛra aw ye a ye maaw ka bonya dɔn u ye a ye maaw ka bonya segin u ma ni sabatilen don anw ka du kɔnɔ ni sabatilen don silamɛya kɔnɔna la k'a fɔ ni fɛn min kɛr'i ye ala ka diinɛ tɔgɔ la walima adamadenya ɲuman tɔgɔ la i jija i k'a barika la an ka monsieur le maire kana su na ɲɛnamaya fɛ an b'a dɔn n'a kɛra kun min kama a kɛra ala de kama fitiri wale kafiri de hali n'a sɔrɔ la i bɛ misiri kɔnɔna kuma in fo ne ka faamuya adamadenw fɛ ɲuman fitini a n'a belebele kana ɲina si kɔ kana jɔ a si la an bɛ maire fo o kɔfɛ a nabaga cɛ a n'a muso k'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na su in na ka kafoɲɔgɔn kan an ka taabaw tɔgɔ la minnu ye an kɔ ala ka nɛɛma la olu tɔgɔ la ka segin olu tɔgɔ la mɔgɔ minnu bɔra fanw fɛ an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na tila jama min filɛ nin ye yan précisément jamiyatul ansardin n'o ye Niamakoro 3 ye n b'a dɔn u b'a fɔ cogo min na Niamakoro 3 Niamakoro 3 de bɛ nin kɛnɛ in organiser san o san k'a sigi banbatɔ tɔgɔ la an b'a dɔn an filɛ kɛnɛ min kɔnɔna la jama min bɛ yan nin tɛ ansaru damaw ye kanubaw bɛ yan dɛmɛbaw bɛ yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na mɔgɔ o mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ nin kɛnɛ in sigili la a daminɛ minnu ye kuran di minnu ye hali ji di maaw ma minnu ye fɛn o fɛn kɛ anw bɛ se ka ɲina maa dɔw kɔ nka ala tɛ ɲina maa si ka aw bɛɛ lajɛlen fo a kɛ aw bɛɛ lajɛlen alijinɛ sara ye kɔfɛ jamiyatul ansardin n'o ye l'association ansardini internationalement nationalement ani communalement an bɛ bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ansaru ala ka diinɛ a ye diinɛ in dilan cogo min na k'a di Muhamadu Mustafa ma alayhi salatu wa salam a bɛ kunu fo ka se bi ma ni a tɔ bɛ yen ansaru aw bɛ a la jamiyatul ansardin silamɛya in yɛrɛ ni tɔ yɛrɛ t'a la ansaru aw ta ye de y'a wuli bali o kama ala ka diinɛ a ma dɛmɛ yɔrɔ si la ala ka diinɛ a ma kɔrɔta yɔrɔ si la fo cɛ dɔw ni muso dɔw de k'u yɛrɛ di ala ma u dalen kɔrɔ kɔ ala la
ka to ka fo ala de ulu la nyina ma wa ala kile nde ko fa u bi sigi ko yera di alama ni le do tali ye Muhammadu Mustafa ya alayhi salatu wassalam ka fo Muhammadu yi ka ala ye le do minu blai Qur'an ko na la on be ni ta ka tu be no fe ye le do ni la ko na bi fo ma ko bayatul islamiyya nganga kuma mo ko bi dumena aw ka famiya doro ala ka diine ama dɛmɛ ni foyi ye fo cɛ minnu ni muso minnu ni fɛn t'u bolo minnu n'u b'a la k'a ɲini n'olu yɛrɛ t'a la k'a sɔrɔ nka u bɛ garijɛgɛ ni min ye olu u b'o di ala ma k'o di ala ka diinɛ dɛmɛli ma k'a di ala ka diinɛ dɛmɛbaaw ma n ka kuma mako bɛ ne la o kɔrɔ ye ala ka diinɛ a dɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ k'a daminɛ kunun na ka se bi ma a dɛmɛna ni cɛ dɔw ni muso dɔw de minnu y'u yɛrɛ di ala ma u ka yɛrɛ di ala ma kɔfɛ u labanna tuguni fɛn min bɛ u bolo k'o fɛnɛ di ala ma ala ka diinɛ dɛmɛli kan jamiyatul ansardin n'o tɔw bɛ aw bolo la nati billahi yaw de mun kama ansaru ma sigi ni foyi fo n'a kɛra Aïdara an ye kumakan min mɛn i da an mago bɛ kuranɛ dɔnni min na an sabatira la k'a fɔ ko i ye min fɔ an ye nin ye wilibali ye nin ye tiɲɛ ye ni maa min ye nin sira minɛ i bɛ ala ka sira sɔrɔ ni maa min ye nin sira in to i bɛ ala ka kisi i b'o jɛ pewu olu de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ an bɛna tɔn dɔ sigi k'a tɔgɔ da ko Al-Ansar tɔn in bɛ sigi jumɛn kama regroupement tɛ k'a fɔ an bɛ dɔn dɔw de ɲini fɔ an bɛ demande dɔw de kɛ tubabu la walima arabu la walima farafina fa dɔ fɛ ko ala ka diinɛ bɛ dɛmɛ o tɔn in ma sigi o kama a sigira ni jumɛn ye cɛ minnu ni muso minnu bɛ yen ni fɛn t'u kunna u bɛ min yɛrɛ dun o t'u bolo olu de farala ɲɔgɔn kan an bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ni an ni ala ka nafolo ni mɔgɔ ma ye maa min kunna o farikolo y'a ta ye o b'o di ala ka diinɛ dɛmɛ ni duuru yera maa min kunna olu duuru di k'a fɔ lahara ale b'a tɛgɛ ja ala ye jamiyatul ansardin sigira nin de o kama ala ma sɔn k'aw ka sara bɛɛ lajɛlen bila ka lahara makɔnɔ a ye belebelew di an ma diɲɛ na yan minnu ni a kan ka waso n'olu ye a sigi yɔrɔ la a da yɔrɔ la a wuli yɔrɔ la a bi yɔrɔ la a kan ka waso n'o kelen ye n bɛ kelen dɔrɔn fɔ o kelen dɔrɔn ye jumɛn ye jamiyatul ansardin cɛ n'a muso aw bɛɛ lajɛlen kan ka waso k'a fɔ ko aw jogow dan bɛ aw la hali n'o y'a sɔrɔ la aw t'aw fɛ an bɛ da o ma so in na o b'a bɔ wallahi ni maa jogo dar'i la k'a dɔn ni ne ye n ka nafolo bila nin mago t'a la foyi t'o bɔ ni n taara k'an muso to yen nin mago t'a la foyi t'o bɔ n ka nafolomafɛn minnu bɛ yen walima n ka fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'a danna ne ni cɛ in ma wallahi a tɛ fɛn diya la foyi t'o bɔ jumɛn m'o bɔ diɲɛ lafiya tɔ ye jumɛn ye tuguni foyi tɛ min b'o bɔ maa min t'i fɛ k'a da min la ye ansaru aw kan ka wasa n'o layidu min ko fɔlen filɛ nin ye ni jamiyatul ansardin sigi b'a kan ni ala ka silamɛya yɛrɛ de y'o layidu in ye a bɛ kuranɛ haya min na a bɛ fɔ ko haya in ma ko suratul l'éprouvé verset 12 Aïdara m'a bila ye a den m'a bila ye Aïdara nana sɔrɔ ye a denw y'a sɔrɔ ye a bɛ ala ka kuranɛ de kɔnɔna la min b'i bolo ani min bɛ ne bolo ala ko cogo di Muhammadu ma a ko Muhammadu ko quand les croyants viennent te prêter serment d'allégeance et en jeu mana min na muminatu nana layidu minɛ e Muhammadu bolo ko a f'u ye k'u ka futi fila fara ala kan u ka futi sonyani kɛ u ka futi jɛnɛya kɛ u ka futi u den fa u ka futi namara kɛ u sen kɔrɔ ta k'u bolo kɔrɔ u k'a fɔ ko ni ne e Muhammadu y'an bila baara ɲuman min na an b'o kɛ u ka jɛn n'o fɔli ye a ye jumɛn fɔ ka tugu a la ko implore le pardon de Dieu pour elle
est certes pardonneur et très miséricordieux. Ako Muhammadu ni mamunun jaranin daiduye ka songa donné ala ka silamɛ ala ka jɛni ledu wɔɔrɔ ye Muhammadu ni ala yafa deli olu tigiw ye i k'a dɔn ni ala de i ne masa ye ni ala de yafa masa wallahi ala ka silamɛya bɛɛ lajɛlen fili kɔ an sadu ala sɔnna k'aw bonya ni layidu ye ni layidu wɔɔrɔ min bɛ maa kɛ silamɛ ye silamɛya yɛrɛ si comment dire silamɛya yɛrɛ yɛrɛ ye min ye min de ye silamɛya ye o de fɔlen filɛ nin ye ala y'aw bonya ni nin ye dɛ wa foyi tɛ yen min bɛ se k'aw dɔgɔya tuguni fo ni min yɛrɛ janfa layidu wɔɔrɔ nafa de bɛ kuranɛ kɔnɔ jamiyatul ansardini ye layidu ye ne ta o dalen kɔrɔ ko ala la k'a dɔn ko ala ye kelen ye ko Mamadu Mustafa y'a ka ciden o tuma na u ye layidu wɛrɛ ta u yɛrɛ kan n'a bɛ fɔ o ma ko bayatul islamiya kɔfɛ o tuma na u na bayatul ridwan n bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ne ani n ka nafolo n y'o kɛ layidu ye n yɛrɛ kan aw ɲɔgɔnnaw bɛ min ka layidu ta i yɛrɛ kan i kelen kɔrɔ ko silamɛ ye i dalen kɔrɔ ko ala la ka sɔn ala ka layidu wɔɔrɔ ma ka laban ka layidu wɛrɛ ta i yɛrɛ kan tuguni ala ne b'i ka diinɛ dɛmɛ ni ani n ka nafolo n'i ka diinɛ janfa don na ala e n'i ka kuranɛ kan da tiɲɛ aw ɲɔgɔnnaw bɛ min a bɛ fɔ ne ma ko silamɛya a bɛ fɔ ne ma ko diinɛ dɛmɛli wa nakun ti wajulu jɛ kuma jan t'an bolo karamɔgɔ ka kuma kɔfɛ n'o ye Ustaz Bala ye an ma a kanu ka kuma janya dɔrɔn kana sigi aw fɛ ka su in na seereya dɔrɔn lahara don ko bɛɛ lajɛlen bannen kɔ a fɔ ala jamiyatul ansardini ye kɛnɛ dɔ sigi an ka banbaatɔw tɔgɔ la ala su minnu ye an kɔ ala ka nɛɛma la ka sɔrɔ anw n'olu tun bɛ jɛ ka baara kelen de kɛ an bɛ jɛ ka ala kelen de bato an bɛ jɛ k'i ka diinɛ kelen de baara kɛ o tuma na ala maa dɔw ye an kɔ o hukumu kɔnɔna la wa ala anw ye tasibila kɛ ka ɲɛsin o ma yanni an yɛrɛw ta dugu su in na ni ne y'an sigi yan wa kow bɛ laban tan dɛ ko bi laban tan i yɛrɛ b'o dɔn i sɔnnen don ma o i yɛrɛ b'o dɔn i sɔnnen don ma nka yanni k'o labanni cɛ i kelen bɛna taa don min na fo a ka sɔrɔ i ye fɛn dɔ de labɛn fo a ka sɔrɔ i ye fɛn dɔ de labɛn o kama Seydina Ali ko ten tɔ karamallahu wajhahu ala ye cɛ min kɛra sanuya ni a tɛ ma turu boli ye fiyewu ko cogo di a ko ale ma lafiya foyi ye mumini bolo maa min dara ala la wulibali yɛrɛ la ka da ala la ala danaya kɔfɛ k'i jogo ɲa k'i tilen ko ale ma lafiya foyi ye mumini bolo fo n'a kɛra i bɔ don diɲɛ na ka t'i da i kelen bila nin wulibali ye dɛ lafiya foyi ti diɲɛlatigɛ in na fo don min na i bɛ ta mumini bɛ ta ka bɔ a ka du kɔnɔ don min na k'a bɔ a muso n'a denw cɛ la ka taa bila kelen dɔrɔn na o don de ye mumini ka lafiya ye Seydina Ali ko nka a kɛn bɛ kɔntɛrɛ de y'anw bolo anw bɛ dɔrɔn n'an bɔra yan ka ban dɔrɔn baara bɛɛ lajɛlen banna yan bilalen gɛlɛya de la i b'a dɔn i ye min kɛ o i bɛ min na i b'a la ka min labɛn ani labɛnnen don min kɛli fɛ i b'o o kama i ni siralen bɛ da ala ye diɲɛ don o don da yanni dugu ka jɛ maa foyi tɛ hami ka tɛmɛ e kan ko in bɛna laban cogo di e de b'a dɔn n ka kuma mɔgɔ bɛ jumɛn na dɔrɔn mumini ka lafiya ye jumɛn ye i ka baara ɲumanw bɛɛ lajɛlen kelen kɔ ka t'i da i kelen i n'i ma ɲɛ kun tilenna la i bɛna taa compte rendu kɛ ala i y'an bila baara mun na n'o de ye épreuve minnu wajibi an kan an k'u kɛ ala ne ye n se k'a la wa n ka baara n'o de filɛ i bɛ t'i jɔ i bɛ compte rendu kɛ a bɛ fɔ ne ma mumini ka lafiya lafiya filanan ye jumɛn ye tuguni i bɛ bɔ haramuw cɛ la i bɛ bɔ nɔgɔlenw cɛ la i bɛ taa bila i kelen i jɛlen basi mun kama e maa min ye commerçant ye i ni haramu bɛ tile ka tɛmɛ ɲɔgɔn kan
yurugu nafolo yurugu baraw fo facture signé e ni nunu bela jile de be nyonga kile konna la journée bela jile konna o ni do mina ni emin la di yara ka bo o yurugu la ki bi ta ka bo o ko commander suko konna la ka ki de kile o da fiya di mawo mukama ibala ka bara yake ngatiyo dans les russes i kana se ka minɛ i kana se ka bila jango na la n'o de i bolo kana don yurugu la filanan ye jumɛn ye jɛnatigɛ bɛ cogo min na aw yɛrɛ b'a dɔn an ka kow b'a la ka taa cogo min na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an denmusow bɛ cogo min na an musow bɛ cogo min na aw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la kɛnɛjala kan sirida ko tɛ bari kɔnɔna ko tɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ i mana se yɔrɔ yɔrɔ la i bɛ ɲɛ suri de ka taama ma min dara la ka jogo baara kɛ wallahi ni bɔra diɲɛ in kɔnɔ don min na e ka lafiya mun kama ala ko kuranɛ kɔnɔna la cɛw a y'aw filɛli komi a filɛli ɲɛ suli musow a y'aw filɛli ɲɛ suli a ye aw janto aw ɲɛmana la labiya bɛ cogo di hali ni y'i ɲɛ suli i tɛ da dɔ sɔrɔ i ɲɛ duguma de sariya ko n'i ye muso lajɛ muso min n'a suturalen tɛ n'a b'a la ka taama ko ni i ɲɛ balila ka jɔ a la ko i b'i ɲɛ bɔ a la ko baasi foyi t'i la n'aw k'a lajɛ sariya y'o min fɔ n'aw k'a lajɛ bi a bɛ cogo di n'i ɲɛ bɔ dɔ la k'a fɔ i b'i ɲɛ dɛn ka taa i tɛ dɔwɛrɛ ye wa o kumana mumini ka hɛrɛ nin de maa min wulibali yɛrɛ la a y'a yɛrɛ di ala ma ka sira ala ɲɛ ka ala bato ka ala kota bɛɛ lajɛlen ye k'a to yen wallahi o ka lafiya ye don ye don min n'a ɲɛ bɛ bɔ nin haramu ninnu a kɛra fan bɛɛ labɔ de duw kɔnɔna la karew kɔnɔna la fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ e muso lankolon de bi silamɛw y'u k'a lajɛ nka an ka kuma mago bɛ min na dɔrɔn fo an ka lajɛ an ka segin an kɔ yanni don min na an kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ taa sa an bɛ taa ɲininka min na an k'an jija an ka se ka fɛn fɔ a la min ye wulibali ye kalon tɛ tigɛ a la ɲɛkɔrɔ dɛ i y'a dɔ ta i y'a bɔ ta nin ni tiɲɛ bɔlen don nin ni tiɲɛ bɔlen tɛ nin tɛ tiɲɛ ye o ye i ni commissariat de ye Bamakɔ yan nka ala ɲɛkun tilenna la i ye min kɛ ala kalenna la k'a fɔ ko i yɛrɛ de bɛ k'i jɔ k'i ka contrat bɛɛ lajɛlen kan i wari n'i sa cɛ yan'o don cɛ an k'an ka fɛn dɔ labɛn olu b'a dɔn dɛ ala ko dans les suratul asr a ko par le temps ale ala kalenna waati la ale ala kalenna waati la a ko l'homme est certes en perdition sauf ceux qui croient et accomplissent les bonnes œuvres. A ko ale ala kalenna waati la a ko danfɛn bɛɛ lajɛlen bɔnɛlen don danfɛn bɛɛ lajɛlen bɔnɛlen don fo ni maa min dara ne ala la ka laban tuguni ka baara ɲuman kɛ ko i k'a dɔn olu de ye nin yɔrɔ ti danfɛn bɛɛ bɔnɛlen don fo ni maa min dara ale ala la ka d'a la k'a fɔ ale ala ye kelen ye ka d'a la k'a fɔ ko Muhamadu y'ale ka ciden ye o kɔfɛ dun ko tuguni ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman ye jumɛn ye o de ye jogo ye an bɛ san de fɔli la jamana in kɔnɔna la fo jogow ka ɲa fo an ka segin jogo ma n'o tɛ an bɛ ka taa cogo min na kalo dun seli sun iji jara i yɛrɛ b'a dɔn ninnu si tɛ se k'i kisi nka i yɛrɛ k'u bɛɛ lajɛlen lajɛ k'a ban ban seli waati 5 e min ko i ye silamɛ ye min ko i dan bɛ ala la e ka seli waati 5 lajɛ yalima i b'a kɛ a bɛɛ kɛ a yɛrɛ la wa seli waati 5 min an ka kɛ ko seli de y'a ye n'an y'a k'o ye i yɛrɛ k'a lajɛ yalima seli e b'a bɛɛ kɛ a waati la wa o ka dɔgɔ dɛ o kumana n'a sɔrɔla i t'a bɛɛ k'a waati la i b'a dɔn ko bɔn belebeleba dɔ binna ka bɔ yen sun dun i b'a kɛ cogo di a bɛ don ni nafolo jumɛn ye i bɛ suguri minnu don i b'o bɔ min i bɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a dɔn
ijidu ibi hijini wari jumenyi wari jumen wara la nyoka ibi na ta chugodi ibi numbela jide sega sega kala je jaka bo chugo kele na yenna bule soro ya soro chugodi ibi na jaka bo chugodi jaka mi na bo abo chugo la islamia bo ba la chugo mi na bina kiti otumona ni numbela jide la je iba ye ka fo mo cha ba de be nunu be nunu mbela jide be dafa ni jumenyi o de adama de re jogo nyali jogo de be ni mbela jide dafa adama de ma dara alala kadala ka fo ala yimbi fa abi lakunu ka seli konna la da ki so fiyo ati jo ala yin ko kilena la asoro do yu ko de na fulo do yuru le bi e kono asoro bi ba na fulo bi kono asoro haramu na fulo bi kono bi dai so ngi jo ye shi ki bi ala batu o kama jogo yi anga nga se godema o mi islamia yere la minu fole flele ya o yambela jide bene do aka ka foko ni ajo se oni e sen pied d'islam l'islam est fondé sur sen ambela jide bene do aka ka islamia jole do jo sen durude islamia yere jumenyi abi fode ma ko jogo yi jumenyi ala le do mi bla ka qur'an ko la ka fo ni ma minu zona ma ulu de ni oroti ma minu mbana ma ika do luti ali ara do ledu woro ambi se bodema ambi fodema ko jubu ni da alala dala ka fo Muhammadu e chideni otuma na Muhammadu ibla baran mi na ka go kede ay ni ngal ke kira ka sahaba foiti mi ma ledu woro ta Muhammadu Mustafa o toyi wuru bela jile ka kaje islamé yere histoire fitini ye jumenye mi nga suru ka tema peka abi fodema ko fatu maka no ye maka mi ne do ye maka ndele do ay ni ngal ke mi nga suru kakte l'islamia histoire bela jide ka anga sebembe ona abi fode ma fatu ba ka foi ma ko ay ni ngale ke ko fatu ma ka do o yel ma chew ni muso do l'islamia na ni jumenyi brati kuma do l'islamia ni foi ni dai do woroti kira le du worodi chew ma kira le du worodi muso ma fatu ma ka do ka chew do l'islamia na no e ka muso do l'islamia na oui nyemi fo dalula c'est-à-dire fermi ne o kasuru ndoro ko de tantita ko debe ka to maka ka sora mana medin anto kuma la mingera do fatu maka do de kera kira ka comment dirais-je historique fitini mimbe abaye ko mana amba ni ala fe ba mo nyuma ani la ba mo nyuma ala ko di ambela ala ka ansutura ala ka forota sija ani kena bi ala bolo ya rabbi ama ala bodi ne ya obela jilema ala kan wasa ala kan sala kenye ala ka so ni mankanye ala kan fatu islamia ka ama ni ala fe kene mi sigira ka ke kine ka ne shianga ta ba ma ya rabbi ama ala ka kine la su bela anyi rumunun bi ala ka tawo ni mandama ala ka fatu ko ni mandama kira na somo ka ba sallallahu rasul karim assalamu alaikum wa rahmatullah ambi Allah subhanahu wa ta'ala deli do munun duna kenen kono ala ka do nunu mine jamana ala ka basigi ka ala dili jamiatul ansar din tondon be fango fa ala ka here ka bela jilenye o be wuli ka jomi cesri mina ala ka baraji duma haza wassalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh ni sanu ni wariye donga more donga ka fusa ni sanu ni wariye kemine